Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na an minnu bɛ ka Joliba lamɛn ani an minnu bɛ ka télévision Joliba lajɛ limana an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka jira k'a fɔ ka kunnafoni sɛbɛnw lakalili waati sele filɛ nin an fɛ yan nɔ nin ye laadala jɛmu ye an fɛ yan min bɛ lase aw ma don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma limanaw a bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw olu kɔnɔkumaw de la ayiwa kibaruya minnu bɛ sɔrɔ kunnafoniw kɔnɔna la an bɛ ye kɛnɛ ka gafe ninnu ka bamayɛlɛma ka lakali bamanankan na limanaw walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o tuma aw minnu sigilen bɛ k'an filɛ ani aw minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi ye juma ye limanaw min bɛ tali kɛ dɔgɔkun laban don an bɛ dugawu kɛ jumadon yan an bɛna bato minnu kɛ bi Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ani an bɛna minnu kɛ don nataw la ayiwa Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ an ye jamana in Ala ka a basigi halisa Ala ka hɛrɛ kɛ maliden bɛɛ lajɛlen o la kunnafoni gafew bɛ yan ɲɛfɔ maaw ye CICB la an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen nɔ l'indépendant bɛ yan nɔ a kumana jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko collectif des associations musulmans du Mali ale tun kan ka taama dɔ kɛ kunungo taama in tun dabɔlen don min kama walasa sanfɛ lɔkaliso min bɛ yen n'u k'a ma ko FSEG limanaw o lakɔlidenw bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi ayiwa association collectif des associations musulmans du Mali o tun bɛna taama de kɛ k'u ka nisɔngoya jira ayiwa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o kalanden ninnu ma ko nka ayiwa Bamako gouverneur y'a jira k'a fɔ taama in ko a ma yamaruya o mana bɔ yen n'i y'a ye ko gɛlɛya bɛ jamana camancɛ n'a kɔrɔnfɛla la bi limanaw ko foroba cakɛyɔrɔw de sen tɛ ka segin fiyewu ka taa nin yɔrɔ ninnu na hali armée yɛrɛ ka baara k'a bɛ ka gɛlɛya don o la l'indépendant ye nin kuma fila fɔ an bɛna o lakale aw ye o mana bɔ yen les échos welewele a bɛ yan nɔ a kumana limanaw écho y'a jira k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Alpha Umaru Konare ye ayiwa Alpha ko barikaden limanaw min n'ale ye fanga ta san 1992 limanaw n'ale de kɛra jamanakuntigi fɔlɔ ye min ye démocratie fanga ayiwa fanga ta an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw ka taa donni na fo ka n'a bila bi la yɛlɛmaniba minnu kɛra Alpha Umaru Konare ni maaw hakili b'a la juin kalo tile 8 san 1992 a ye fanga ta a ye kalinkasiyɛn kɛ Ala ani jamanadenw ɲɛna limanaw min ye Alpha Umaru Konare k'a ka baara min n'a y'o kɛ san tan in kɔnɔna la limanaw ko a bɛ lakali bɔ dɛ baara minnu kɛra kɔnɔ baara kologirinw de don Echo de y'a fɔ an bɛna o lakali aw ye sisan républicain bɛ yan nɔ limanaw républicain y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen ani min ye bana min bɛ yen n'o ye coronavirus bana ye limanaw ale ye dankari min kɛ an ka kalansow la a tiɲɛni fanga de bonyana kosɛbɛ ayiwa n'i ye jamana camancɛ ni a kɔrɔnfɛlaw lajɛ a kɛra sababu ye min ye denmisɛnnin caman ye ayiwa olu dɔw yɛrɛ kɛra delilikɛlaw ye n'o ye garibuw n'a ɲɔgɔnnaw ye dɔw yɛrɛ taara bila jagoya baaraw la u fanga tɛ se baara minnu kɔrɔ ko coronavirus ani lakanabaliya kɔlɔlɔ de kɛra sababu ye limanaw denmisɛnnin fitinin caman olu bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi républicain ka kuma la an bɛn'o lakali aw ye nouvelle horizon fana bɛ yan nɔ kuma fila bɛ nouvelle horizon kɔnɔ a ko marifa ci dɔ kɛra Mopti juin kalo tile 6 tɛmɛnen in na dɔw y'u yɛrɛ y'u ɲininka n'a sɔrɔla bamanciya wale de don wa walima polisiw bɛ to ka marifa min ci n'a fɔra k'a fɔ o ko ma ko sommation ka maaw jatigɛ walasa bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ minɛ cogo min na nka a nana ye k'a fɔ o tɛ limanaw kuma fila bɛ yen n'o ye polisiw ka kuma ani gouverneur ka kuma ye kuma ninnu ye ɲɔgɔn jɛ sabu polisiw y'a jira k'a fɔ ko bɛntara kɛ olu ka bamanciya walew ka wale jugu la nka gouverneur y'a jira k'a fɔ ko tir de sommation de don o mana bɔ yen nɔ Guinée port la a jirala k'a fɔ alikama tɔni 101 o bɛ ka sɛnsɛn ka na Bamako yan nɔ limanaw ko nin ye kibaruya dumanba de ye nouvelle horizon y'o fɔ l'histoire de Bamako fana y'a jira k'a fɔ kuma caman de bɛ yen bi limanaw min ye kalata sɛbɛn n'o ye loi électorale ye ale kunkan n'a bɛ CNT yɛrɛ bolokɔrɔ bi min ye maître Kasum Tapo ye ale y'a jira k'a fɔ ni Mali ma janto limanaw k'an bɛ sɔn ka taa bi gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna la dɛ o du damandana sabu ko organe unique de gestion des élections min filɛ nin n'a a fɔlen don k'a bɛna bila sen kan ka kalata labɛn n'a ye maître Kasum Tapo ye ladilikan di ko n'an m'an janto ni organe unique de gestion des élections ye k'a bɛ sɔn ka wolo gɛlɛya wɛrɛ la Mali segin tɛ ni gɛlɛya min ye soir de Bamako de ye fɔ an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni min ye info matin limanaw an ka samata sɛgɛw ko tɛgɛrɛ ka fɔ samata sɛgɛw ye kunungo samata sɛgɛw ka bɔko filanan n'o ye CAN 2023 CAN min kan ka taa Côte d'Ivoire yɔrɔ jamanaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan u k'a ma ko éliminatoire
ko Samata Sega y'u ka sebaya filanan sɔrɔ Congo ta kɔfɛ k'u ye sebaya sɔrɔ kunungo Sudan du Sud ka 3-1 an bɛna an mɛn don fana na ni ko nin kɛra Seku Shell u ka degeli karamɔgɔ limanaw ale ka sebaya filanan yɛrɛ ye limanaw nka min ye fasiru ka walasa ka se ka caman faamuya la an b'a daminɛ ni lesɔri limanaw fasidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sini sibiri Centre international de conférence de Bamako la jɛkulu dɔ bɛ yan nɔ cakɛdaba don a sigilen don min kama o ye tiɲɛ bɛ se ka fɔ sariya bɛ se ka bila jamanadenw ka bolo ka cogo min na bɛɛ ka kan sariya la min ye jamanadenw ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ko min ma commission vérité justice et réconciliation ale ka sigi 5 n'o ye audience publique ye o tako 5 baaraw bɛna daminɛ sini Centre international de conférence de Bamako la ayiwa a bɛna bila minɛn min kɔnɔ zena k'o ye musolakaw ayiwa binkani wale min tara ka ɲɛsin u ma cɛnimusoya sira la maaw ka hakɛ to ani denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni dantɛmɛ wale tara ka ɲɛsin olu ma ayiwa min ye bamanciya wale siratigɛ la ayiwa o kumaw de bɛna taa fɔ CVGR ale ka nin sigi in kɛnɛ kan CVGR yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Usmana Umaru Sidibe ale ye ni kunnafoni di kunnafonidilaw ma kunungo yɛrɛ k'a jira k'a fɔ maa 12 ayiwa olu de bɛna taa u ka seereyaw di denmisɛnnin 2 b'a la muso 10 ɲɔgɔnna olu b'a la ko n'i y'a ye ko nin zena ta in a bɛɛ lajɛlen ɲɛsinna musow ni denmisɛnninw de ma ko a n'a kun bɛ ɲɔgɔn na sabu ko CVGR ka cakɛda in na n'i y'a jateminɛ ka b'a bilala sen kan ayiwa musow minnu taara u ka gɛlɛyaw da CVGR tulo kan o de ka ca kosɛbɛ ko n'i ye maa minnu bɛ yen n'olu taara u ka gɛlɛyaw da CVGR tulo kan a bɛ se dossier ba 28 ani 600 de ma n'o ye 28 600 déposition ko n'i y'a lajɛ a tila bɛɛ de ye musow ye o b'a jira k'a fɔ musow de ye kɔlɔlɔ sɔrɔ kosɛbɛ ayiwa bamanciya wale min na ale daminɛna an ka jamana kɔnɔ kabi san 2012 fo ka n'a bila bi la CVGR y'a jira k'a fɔ zena sigikafɔ min filɛ n'o ye u ka min ye audience publique 5e édition ye ko a bɛna ɲɛsin musow ani denmisɛnninw de ma a jala k'a fɔ muso 10 de b'a la olu bɛna taa u ka ɲɛfɔliw kɛ muso 10 ninnu na u bɛɛ lajɛlen bɛna u kun de datugu sabu limanaw ko ninnu a kɔlɔlɔ ka bon n'a fɔra ye ko min taara k'i sɛgɛrɛ gɛlɛyaw la limanaw a kuma ninnu fɔ man di ko a muso ninnu bɛna u ɲɛdaw de datugu ka sɔrɔ k'u ka gɛlɛyaw fɔ maaw ye a bɛna tɛmɛ jabaranisoba yɛrɛ sanfɛ ani min ye jabaranisoba ale ka bɔlɔlɔw sanfɛla la walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na CVGR ɲɛmɔgɔba Usmanu Umaru Sidibe a ko kabi san 1960 a jala k'a fɔ cakɛda dɔ bɛna sigi sen kan n'u kama agence nationale de gestion des réparations en faveur des victimes o ye maa minnu fɛn fɛn bɛ yen ko bin kɛra i kan ayiwa kabi san 1960 fo ka n'a bila bi la ayiwa CVGR kɔni sigilen don ka bɛɛ ka hakililaw ta wa ko nin cakɛda de bɛna bɛɛ ka hakɛw sigi a ma jamana yɛrɛ de ye o hakilila ta kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔr ale kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye l'indépendant yen nɔ a bɛ yan limanaw l'indépendant kumana a ko taama dɔ tun kan ka kɛ sini sibiri collectif des associations musulmanes du Mali ale de tun bɛna taama in kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin kalanso min filɛ nin n'u k'a ma faculté des sciences économiques et de gestion u k'a ma FSEG limanaw FSEG kalandenw bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi a ɲɛ tɛ se ka fɔ o de la collectif des associations musulmanes du Mali a y'a jira k'a fɔ olu tun bɛna taama de kɛ sini taama in tɛ taama wɛrɛ ye basigi taama de don ko min ma marche pacifique nisɔngoya taama don ka jira jamana faamaw la k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛ ni kalanso in yɔrɔ ayiwa k'u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ko an bɛ don min na ko bi a ka ca a bɛ waati caman de bɔ bi min ye ayiwa ni kalanden ninnu ye u bɛ gɛlɛya camanba de kɔnɔna la bi gɛlɛya min bɛ yen n'a a kɛmɛ sababu ye kalanden ninnu sen tɛ ka kalan kɛ jamana kalankɛyɔrɔ tɛ yen so tɛ ka sɔrɔ wa FSEG yɛrɛ kɔnɔna la ko o kɛmɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye kalandenw se foyi t'u ye bi o kɔni sigilen don ka jamana ɲɛmɔgɔw lajɛ jamana a jira an bɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi hali u bɛ sɛbɛn min sɔrɔ n'u kama ko licence limana o licence sɔrɔtɔ o fana kɛn bɛ baara ye i bɛ san 3 kɛ kalan min kama limana ko san 6 de bɛ taa kɛ o kalan kama min ye collectif des associations musulmanes du Mali a y'a jira k'a fɔ nin baara de bɛ sen na olu kɔni ka dɛmɛ kun don taama de don nka ko gouverneur min bɛ Bamako yan ale y'a jira k'a fɔ ko taama in k'a ma yamaruya sabu ko ayiwa jamana bɛ lahala min kɔnɔ lakanabaliyaw ni a n'a ɲɔgɔnna caman
ayiwa ku ka taama in a ma yamaruya o mana bɔ yen nɔ limanaw min ye l'indépendant kelen kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ ko foroba cakɛraw olu de dɛsɛn bɛ ka sigi ka taa jamana camancɛ na kɔrɔnfɛlaw la walasa a bɛ waati jan bɔ sisan hali n'a sɔrɔla a kuma fɔra k'a fɔ ko min ye jamana foroba cakɛraw ye n'o ye administration civile ye a ka segin ka taa jamana camancɛw na kɔrɔnfɛlaw la gɛlɛya ye yɔrɔ minnu sɔrɔ nka limanaw kuma in kɔni fɔra a mɛnna nka halisa a sen ka kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na o la sa MINUSMA bɛ to ka jɛrɛ min kɛ ani kunnafonidilaw kunungo alamisa juin kalo tile 9 a y'a yira k'a fɔ kabi mai kalo tile 30 tɛmɛnen in na ko MINUSMA ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma a jala k'a fɔ ka ta o don fo ka n'a bila bi la jamana foroba cakɛlaw n'o ye fonctionnaire ye maa 35 ɲɔgɔn na olu de sera ka segin ka taa jamana kɔrɔnfɛla la ko n'i y'o lajɛ 100 o 100 a tɛ tɛmɛ 21 kan yɔrɔ o tɛ maa caman ye ko wa fana préfet ni sous-préfet minnu bɛ Bandiagara Mopti mara kɔnɔ ani Douanzan ko olu fana n'i y'a lajɛ préfet sous-préfet 55 olu la ko 45 o dɔrɔn de sera ka segin ka taa kabi avril kalo tɛmɛnen na o b'a jira k'a fɔ halisa gɛlɛya bɛ yen nɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min bɛ Mali la MINUSMA a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Mali yɛrɛ sigi 100 o 100 bi a dugukolo fanba ko 15 dɔrɔn de bɛ yen min bɛ jamana ɲɛmaaw ka bolo kan min kɔlɔsilen don ayiwa MINUSMA ka fɔ la ko MINUSMA yɛrɛ u ka gafe laban min n'u bɛ to k'a kɛ kalo 3 ko o bɛna taa da conseil de sécurité ale ɲɛkɔrɔ walasa ka se ka kuma Mali lakana ko in kan o jate laban min bɔra o b'a jira k'a fɔ halisa lakanabaliya limanaw a ɲɔ ɲɛnen don an ka jamana in kɔnɔna la yan ko hali foroba cakɛraw segibaliya ka taa jamana kɔrɔyan fan fɛ a bɛ ka fereke don min ye Mali armée senna sabu armée mana baara min kɛ u mana yɔrɔ min kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ min minɛ n'a sɔrɔla ko administration kan ka sigi yen nɔ administration tɛ yen bamanciw bɛ tila ka na u ka walejugu ta ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlen ninnu ma k'o y'ala gɛlɛya ye Diop ale de ni fasiri kɛ l'indépendant ale kɔnɔna la bi o mana bɔ yen les échos welewele bi yan nɔ a kumana limanaw eko y'a jira k'a fɔ min ye Alpha Umar Konare ale ye jamanakuntigiya kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan k'a daminɛ san 1992 limanaw fo ka n'a bila san 2002 la san 10 min ye Alpha Umar Konare ko barikaden ayiwa eko de ka kuma don a ko Alpha Umar Konare jamana mara san 10 ayiwa min ye a ye san 10 baara min kɛ nin limanaw ko n'i y'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ko baara ninnu ayiwa mara kɛra mara jɛlen wa mara kɛra limanaw min baara minnu kɛra kɔnɔ ko baara kologirinw de don eko ka fɔ la ko n'i ye jamana kalifa maa la limanaw maa min bɛ yen ni a hakili juru cannen don maa min bɛ yen n'a bɛ Mali dɔfɔw dɔn maa min bɛ yen fana seko ni dɔnko ayiwa n'a bɛ o dɔn kosɛbɛ a jarala k'a fɔ fɛn fɛn bɛ yen k'olu ye jamana in mara ka na se bi la ayiwa min ye Alpha Umar Konare ale ye san 10 min kɛ ko san 10 in ale ta de kɛra basigi kɔnɔna la sabu ni maaw hakili b'a la san 1992 Alpha Umar Konare ale ye kalinkasiyɛn kɛ jamanadenw ani ala ɲɛna k'a fɔ a bɛ jamana mara a jarala k'a fɔ o y'a sɔrɔ min ye binkɛnɛjeni fanga ye n'o ye dictature ye o san 23 fanga kɔfɛ min ye démocratie ye o de laɲinina Alpha Umar Konare ale kɛra o jamanakuntigi fɔlɔ ye a jarala k'a fɔ Alpha Umar Konare maa min don a ye jamana in mara limanaw fereke foyi ma don a senna k'a sɔrɔ ni limanaw jamana kun mago bɛ basigi min na a nana ni o de ye wa ko jamana kolatigɛ cakɛda minnu bɛ yen n'o ye institution ye a y'o kologɛlɛn caman de sigi jamana kɔnɔna la min kɛra sababu ye jamanaden caman ye i yɛrɛ ye o kɔnɔna la a tilala ka segin ka na fanga nɔfɛ min ye san 1997 ka tila ka baara kura wɛrɛw daminɛ i n'a fɔ kalanko siratigɛ la jamanaw hali Mali armée yɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko loi de programmation militaire jamanaw ka dɔ fara u kan k'o baaraw kurakuraya a jarala k'a fɔ limanaw ni baara kologirin fila in kɛra sababu ye hali siraba minnu bɛ yan nɔ limanaw ka olu kurakuraya Bamakɔ dugu kɔnɔna yɛrɛ o y'o misali dɔ ye min ye jamanakuntigi fɔlɔ n'o ye Modibo Keyita ye a ye soba dɔ jɔ o tɔgɔ la walasa maaw kana ɲinɛ Modibo ka baaraw kɔ n'o ye Memorial Modibo Keyita ye o yɛrɛ taamasiyɛnba ye bi min bɛ se ka taga ɲɛsin an ka jamanakuntigi fɔlɔ ma n'o ye Modibo Keyita ye jamanakuntigi do fana maa min bɛ yen n'ale de ye
Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya o seli ka t'o kɛ Kidal mara kɔnɔna la san 2001 waatiw la jarala k'a fɔ bi o Kidal de kɛnbɛ maa tɛ se ka don yen nɔ ka sababu kɛ bamanciw ka wulikajɔ ye limanaw ko a ka tɔn n'o ye Adama PAJ ye Adama de bɛ fɛ ka Alifa Umaru Konare ka san 10 jamana mara u bɛ fɛ ka kɛ gafe belebeleba ye limanaw min ye sini sibiri juin kalo tile 10 Memorial Modibo Keita la a sera ka baara kologiri minnu kɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan k'o jira malidenw na kunnafoni filɛ nin ye limanaw ko Alifa Umaru Konare ale ye barikaden ye wa furumuso min n'o ye Adama Konare limanaw ko o fana ye maa min na hakili juru cannen don kosɛbɛ yɔrɔ min ye a ye fanga di maa min ma ka taa n'o ye Amadu Tumani Ture ye san 1991 limanaw Amadu Tumani Ture ni ye jateminɛ kɛ ale fana ye kuma caman de fɔ kuma minnu bɛ yen n'o b'a jira k'a fɔ bɛn ni basigi ni jamana mara taabolo ayiwa ko Amadu Tumani Ture ye misali caman de ta Alifa Umaru Konare fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sariya sunba min n'o ye constitution 1992 ye o sigili waatiw la kunnafoni filɛ nin ye les échos welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen républicain ale bi yan limanaw républicain kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko min ye coronavirus bana ani lakanabaliya limanaw ni fɛn fila o de kɛra sababu ye ka Mali denmisɛnnin caman de bɛ yen ka u bila gɛlɛya kɔnɔna la denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu ta kɛra u taara bila baara la baara minnu na kolo ka giriw ma dɔw yɛrɛ bɛ yen olu taara bila deliliw n'o ye geribuyaw n'a ɲɔgɔnnaw ye walasa bi na n'i ye Mali kɔnɔna la ye ko kalanso caman sigiyɔrɔma caman de datugulen don an ka jamana in kɔnɔna la yan ka sababu kɛ coronavirus bana ye ni min sababu ma k'o ye ayiwa kalanso ninnu datuguli sababu kɛra lakanabaliya ye k'o kɛra sababu ye denmisɛnnin caman de bɛ yen bi minnu kɛra sababu ye jamanaw dɔw bɛ yen olu ye kalan bila ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ dɔw bɛ yen nɔ olu ye kalan bila dɔw yɛrɛ taara kɛ madarasa kalan kɛba ye walasa u kana sigi u bolo yɛrɛ ma limanaw a dun jirala k'a fɔ fɛn fɛn ye denmisɛnnin ka hakɛ ye o de ye ka ladamu sabati ani k'a bila kalan ɲuman na a bɛ se ka denmisɛnninya yɛrɛ jabɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ sini maakɔrɔba ɲuman ye cogo min na walasa o misali yɛrɛ ko bɛ ni musomanin kan n'o ye Umu Jalo ye san 13 limanaw a bɛ kilasi 6nan de la Umu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko ale a ka hakilina de a tun bɛ fɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye don nataw la ko nka a bamuso min bɛ yen ni sɛgɛn b'o la bi limanaw se t'o ye ko coronavirus bana na kɛ sababu ye ani lakanabaliya Umu Jalo a ye kalan bila walasa Umu yɛrɛ ɲini yɛrɛ bolo ma sa ba in ma sɔn a ka kalan kɛ bilen ba in kɔni ta kɛra a b'ale ci ka taa nasan na suguw la walima k'a dɛmɛ sokɔnɔ baaraw la Umu kɔni ta kɛra o la fɔ a nana kalan bila ko wa Segu mara yɛrɛ la limanaw Umu dɔrɔn tɛ dɛ coronavirus bana ko a ye dankari kɛ maa minnu ka kalan na i n'a fɔ Mariam Konate san 13 ale yɛrɛ limanaw k'a kɛra sababu ye ale ye kalan bila pewu limanaw n'i ye jateminɛ kɛ bi min ye coronavirus bana yɔrɔ mars kalo la san 2020 ale yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ yan a kɛra sababu ye kalanso caman de datugura ayiwa kalanden dɔw bɛ yen olu kɛra sababu ye k'u ka sigiyɔrɔw bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la walasa u bɛ se ka taa kalan kɛ yɔrɔ minnu na cogo min na limanaw ni gɛlɛya fila in n'o ye coronavirus bana ani lakanabaliya ye yɔrɔ an y'a fɔ ten hali lakɔli karamɔgɔ caman bɛ yen olu fana ye u ka sigiyɔrɔw bila ka sababu kɛ ko kalansow datugulen don limanaw k'a sɔrɔ dun n'i ye organisation internationale de travail ale ka sariya se dɔw bɛ yen n'o ye convention numéro 138 ani 182 o b'a yamaruya hali n'a sɔrɔla limanaw denmisɛnnin kɔni hali na jamana o jamana bɛ yen hali n'a sɔrɔla i m'i bolonɔ bila nin sɛbɛn ninnu na a ka kan denmisɛnnin hakɛ dɔw bɛ yen a n'o ka kan i k'a bila o hakɛ ninnu kɔnɔna la n'o de ye a ka kalan kɛ walima a ka se ka ladamu ɲuman sɔrɔ nka limanaw o kɛn bɛ gɛlɛya bi an ka jamana kɔnɔna la yan ko n'i ye jateminɛ kɛ coronavirus bana yelen Mali la yan san 2020 ayiwa a ka kɛra sababu ye ka basigibaliya don kalansow kɔnɔna la min ye denmisɛnninw yɛrɛ ye u ka kalanw cogoya hali coronavirus a bana dɔgɔyalen a fɔra k'a fɔ maaw ka kalanw kɛ arajow sanfɛ i b'a sɔrɔ i bɛ
radio de lamɛn ka kalan kɛ walima i bɛ t'i sigi télévision de kɔrɔ ka kalan kɛ yɔrɔ télévision se tɛ bɛɛ ye radio yɛrɛ fana tɛ se ka lamɛn bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛra sababu ye denmisɛnnin caman bɛ yen limanaw olu kɔni ta kɛra kalan yɛrɛ bilali la pelengetew ye nin ɲɔgɔnna waleya min n'a b'an ka jamana kɔnɔna la yan k'a kɛra sababu ye bi coronavirus bana ani lakanabaliya limanaw ko kalanso 74 kɛrɛnkɛrɛnnenya Segu ba kɔfɛla la misali talen don ka o de datugulen don yen nɔ ani Segu yɛrɛ cɛ kilomètre 20 ɲɔgɔnna ni ye jateminɛ kɛ limanaw ko coronavirus ani lakanabaliya ni maa bɛ se k'a fɔ ko min ye gɛlɛya don kalanko la ko ni gɛlɛya fila in a ye Mali kalanko segin kɔ dɛ san laban in na républicain ale de ye ni kunnafoni di aw bonya b'a la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon an bɛ don a kɔnɔna la kuma na limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye kosa in na Mopti ale dugu kɔnɔna la ɲininkali de kɛn bɛ n'a sɔrɔla nin ye bamanciya wale de ye wa walima finitigiw bɛ to ka marifa ci min kɛ sanfɛ ka maaw bagabaga n'u k'a ma ko tir de sommation ɲininkali kɛn bɛ n'a sɔrɔla o de don nka limanaw kuma fila de don min bɔra syndicat national de la police ani gouverneur olu yɔrɔ nka kuma fila in ma ɲɔgɔn sɔrɔ sabu gouverneur yɛrɛ ka kuma ni ayiwa polisiw ka syndicat ye ɲɔgɔn sɔsɔ nka commissariat min filɛ nin Mopti dugu kɔnɔna la ale ko ko gouverneur ye kuma min fɔ ko k'a fɔ de ko tir de sommation don k'o kuma in tɛ tiɲɛ ko bamanciya wale min tara ka ɲɛsin olu ka commissariat ma juin kalo tile 6 ka dugu jɛ tile 7 la limanaw ko dɔwɛrɛ kun tɛ ko bamanciw de taara bi commissariat in kan min ye ja dɔ yɛrɛ ye polisi dɔ bɛ yen ale bɔra ko ka ɲɛfɔli dɔ kɛ ja dɔ kɔnɔna la ka marifakisɛ yɛrɛ nɔ bɔ commissariat kogo la k'a fɔ ko marifakisɛ nɔ filɛ nin ko nin bɛ se ka kɛ tir de sommation ye cogo di k'a sɔrɔ dun limanaw ko bamanciw de nana bin olu ka polisi ninnu ka ɲɛfɔli la ko gouverneur ye kuma min fɔ k'a fɔ ko tir de sommation don limanaw b'a jira k'a fɔ o kuma o ni polisiw ta o bɛ ɲɔgɔn jɛ an filɛ nin lahala min kɔnɔna la nin ye limanaw a jala k'a fɔ n'a fɔra gouverneur bɛ kuma dɔ fɔ bi min ye polisiw ye olu fana bɛ taa kuma dɔ fɔ ko nin man ɲi jamana mara la dɛ limanaw bɛɛ b'i ta fɔ k'a sɔrɔ dun limanaw an bɛ lahala min kɔnɔna la bi jugu kelen min banna o ye bamanciw ka kɛlɛli de ye Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la limanaw ko tare ayiwa min ye alikama yɔrɔ alikama a bɛ n'a fɔ ale fana dɛsɛlen don bi sugu caman kɔnɔna la diɲɛ sugu kɔnɔna la ko nka Mali ayiwa an bɛ se k'a fɔ tare dɛ sabu ko Guinée ale port la a jala k'a fɔ alikama tɔni 11 ɲɔgɔnna o bɛ ka bɔ Guinée port la k'i kunda Bamako kan ni ye jateminɛ kɛ nin n'a kɛ fiɲɛ bɔdaba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ alikama baara kɛ n'a ye hali n'a sɔrɔla CEDEAO ni UEMOA ka ɲangi bɛ Mali kan nka ko Mali sera k'i jija min ye alikama ye ka se ka tɔni 11 ɲɔgɔnna k'o sɛnsɛn ka na a kundalen don Bamako yan nɔ a bɛna don nataw la walasa ka se ka maaw lafiya a jala k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna jamana maaw na lafiya n'o tɛ an bɛ don min na i ko bi min ye alikama yɛrɛ ye a bɛ n'a fɔ ale dɛsɛlen don sugu bulon kɔnɔna la ka sababu kɛ min ye Russie ani Ukraine cɛ kɛlɛ sabu ko alikama yɛrɛ bɛ bɔ olu fana ka jamana de kɔnɔna la Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen Soir de Bamako jamana an bɛ don a kɔnɔna la kuma jan tɛ jamana min ye Maître Kasum Tapo ale de kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ŋunuŋunukan min bɛ yen n'a bɛ Mali sariya gafe min bɛ yen n'u k'a ma ko loi électorale ni kalata baara bɛɛ bɛ labɛn ni ale de ye yɔrɔ nin waati in na gafeba in a bɛ député minnu bɛ Conseil national de transition kɔnɔna la a bɛ olu ka bolo kan u bɛ k'a lajɛ a bɛ se ka lawaleya cogo min na a bɛ se ka kɛ sariya baara bɛ kɛ n'a ye a jala k'a fɔ loi électorale in yɔrɔ min ye organique unique de gestion des élections o ye jɛkulu ye min fana bɛna sigi walasa ka kalata baaraw labɛn maa damadɔ de bɛ yen o bɛna sugandi o kɔnɔna la nka min ye Maître Kasum Tapo ye n'an ye sariya dɔnbaa don an ka jamana kɔnɔ a ko n'an m'an kɔlɔsi ni Mali m'a kɔlɔsi ko organique unique de gestion des élections min filɛ nin ye jamanaw k'a kana na jamana bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna la sabu ale Maître Kasum Tapo ale bɛ kalata labɛn cogoya dɔn kosɛbɛ a ko k'a daminɛ san 1996 ka n'a bila san 1997 ale yɛrɛ Maître Kasum Tapo ale ye CENI min n'o ye ayiwa jɛkulu ye min bɛ kalataw labɛn an ka jamana kɔnɔ yan kɔrɔlen ale y'o ɲɛmɔgɔya kɛ ko gɛlɛya min bɛ kalata labɛn cogo la ale b'a dɔn n'a fɔra k'u bɛna o bama yɛlɛma ka maakuraw sugandi ka tila ka organique unique de gestion des élections k'o bila sen kan Murema ɲɛma a ko ayiwa nin kɔni ye ko ye maaw k'u farati sabu ko a kɔlɔlɔ ntan tɛ dɛ
kunnafoni filɛ nin ye limanaw le soir de Bamako an b'a kuncɛ ni min ye teliya la limanaw o ye info matin ko min ye an ka samata sɛgɛw ye n'o ye ndolatanaw ye ko tɛgɛrɛ ka fɔ Mali samata sɛgɛw ye sa sabu k'u ye bɔnforola min kɛ nin ye limanaw sebaya 2 ka tugu ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya kan 2023 min kan ka taa Côte d'Ivoire jamana kan ko Mali bɛ jɔyɔrɔ ɲumanba la sabu kunungo Ugandakaw fɛ yen u ka ndolata kɛnɛ min n'u kama ko Saint Mary's Stadium Kitende Mali samata sɛgɛw kunungo alamisa ani Sudan du Sud an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen a jala k'a fɔ Mali ka sebaya ɲuman sɔrɔlen ayiwa min ye Congo Brazzaville ka 4-0 kunungo Eric Sekuchel n'a ka cɛdenw k'u ye sebaya ɲuman sɔrɔ min ye Sudan du Sud ka 3-1 sebaya in limanaw ndolatan daminɛ na a kun bɛna gɛlɛya dɛ sabu ko ndolatan yɛrɛ bɛna ban waati min na fo sanga 90 waatiw ayiwa min ye Eric Sekuchel a ka ndolatana bɛ n'o ye Seku Koyita ye ale yɛrɛ donné limanaw sanga 90 waatiw ka miniti 3 fara kan ale ye dɔ fara cɛlu kan k'a kɛ 2 ye o mana bɔ yen min ye Boubacar Kuyate ale fana ye dɔ fara cɛlu kan limanaw o b'a jira k'a fɔ n k'a fɔ Ali Jeng Sake Alu Jeng o y'a sɔrɔ sanga 90 bɛ fo ka miniti 5 fara kan o kɛra sababu ye an ka samata sɛgɛw limanaw o ye jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ an bɛ kulu min kɔnɔ la n'o ye groupe G ko Mali bɛ sanfɛla la sabu kuru 6 o de bɛ a bolo bi Congo Brazzaville kuru 3 o b'ale bolo ka Gambie tugu o la Sudan du Sud ale de bɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o b'a jira k'a fɔ Eric Sekuchel limanaw ko taamasen ɲuman b'a bolo ka taa min kan 2023 o kɛnɛ kan Côte d'Ivoire ale jamana kan limanaw an bɛ dugawu kɛ kan ala ka a fana don an gɛrɛjɛgɛ la sa kɛ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la limanaw an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye a bɛ dansigi kɛ dɔgɔkun fana kunnafoni sɛbɛnw na ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ ko lakali aw ye ladira kɔnɔna la a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ